na k'a fɔ ko bi ye alamisa ye bi octobre kalo tile 27 ye san 2022 an sigira kokura walasa ka baro kɛ aw fɛ ka ɲɛfɔli kɛ aw ye ka analyse kɛ aw ye ka ɲininkali jaabi maliyɛnw an sigira bi sabula ɲininkali cayara appel cayara fo dɔw yɛrɛ a ɲini fo ka ɲɛ ka an ɲininka k'a fɔ k'u ye a ye an ka jamana président n'o ye Assimi Goïta ye le libérateur l'imperturbable le patriote le colonel le président de la transition Assimi Goïta a ka compte Twitter kan ko u ye ja dɔw ye ani sɛbɛnni dɔ ye ensuite k'u y'a ye présidence fana ka page officielle fana kan tuguni k'a fɔ ko fɛn min ye Niger président kɔrɔ Mamadu Yusuf ko a tun bɛ kuluba u bɛ fɛ k'a dɔn a nana kun jumɛn na ani an yɛrɛ ka faamuya ye min ye a la an ko baasi tɛ ni Ala sɔnna ma n'an ye temps sɔrɔ an b'a sigi ka dakuruɲɛ fila fɔ a la ka sɛgɛsɛgɛliw kɛ o tuma an b'a ɲini aw fɛ video aw ka partage kosɛbɛ Facebook kan YouTube kan TikTok kan TikTok plutôt ani fan caman WhatsApp kan minnu bɛ a yɛlɛma ka kɛ audio ye an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo minnu fana b'a bila u ka page Facebook kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo minnu b'a bila u ka compte YouTube kan an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an b'a ɲini aw fɛ désormais aw ka taga YouTube sanfɛ aw ka abonné an ka compte officiel la n'o ye Dirisa Mɛmɛta officiel ye ni Ala sɔnna ma a bɛ video caman a bɛ n'o sɔrɔ yen désormais an ka compte officiel kan o tuma an b'a ɲini aw fɛ video a ka partage a ka commenter a ka j'aime kɛ walasa minnu sigilen don ka video ninnu k'u saboter k'u signaler minnu sigilen don ka page signaler olu ka baara bɛ se ka kɛ fu ye cogo min na maliyɛnw an sigikun ye nin inshallah an bɛna essayer an ka sɛgɛsɛgɛliw kɔnɔna la Mamadu Yusuf a ka nali Mamadu Yusuf yɛrɛ a bɛ baara jumɛn na a nana min fana la an ye min sɛbɛnnen ani an ye ɲinini fitininw kɛ an ye min faamu a la parce que dɔw fana y'a ɲininka ko yalama ko est ce que ko nin tɛ moyen dɔ ye Bazoum bolo a ka a den ka u ka président kɔrɔ dɔ bila ka na o fana na deli la Mali la parce que ale yɛrɛ tɛ se ka delili kɛ bilen ale yɛrɛ tɛ se ka segin a kɔ bilen donc bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko dans des situations comme ça i n'a fɔ kɔsɛ in na Laurent Gbagbo tun y'a fɔ cogo min na ko Alassane bɛ k'i ɲɛ tugu ka taa a kun ci kogo la parce que ko ni nin ko sugu y'i ka jamana sɔrɔ ko jamana sɛbɛlama bɛɛ b'i appuyer i ka président kɔrɔ kan jamana ɲɛmɔgɔ kɔrɔ minnu b'i fɛ i bɛ se k'olu activer i bɛ se k'u lawuli k'olu bila olu ka taga ji jukɔrɔ baaraw kɛ olu bɛ se ka taga deliliw kɛ olu bɛ se ka taga ɲɛfɔliw kɛ olu bɛ se ka fɛn dɔ fɔ e yɛrɛ tɛ se ka fɛn min fɔ ko nka ko Alassane bɛ k'i ɲɛ tugu sɔrɔsi ko in na ka taga ten dɔw y'a ɲininka ko lama ko Mamadu Yusuf bɛ o baara de la Bazoum bolo wa parce que Bazoum y'a ye k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na i n'a fɔ bi a tɛ se ka taa ka Mali to o kɔni jɛlen don bɛɛ ye Niger tɛ se ka taa ka Mali to Niger tɛ se ka sécurité sɔrɔ ni Mali tɛ parce que aw bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko G5 Sahel don min na Mali sen bɔ a la Bazoum kelen de y'a fɔ ko ni Mali y'a sen bɔ G5 la ko G5 est mort il s'appelle mort k'o ye G5 Sahel ye donc ni Mali tɛ lakana tɛ se ka sɔrɔ Burkina ni Mali tɛ a tɛ se ka sɔrɔ Niger ni Mali tɛ a tɛ se ka sɔrɔ Sahel fan si fɛ Mali de pivot Mali de pivot camancɛ Mali de y'a nimayɔrɔ ye Bazoum il est conscient de ça mais comme a jigi dalen don Faransi kan pour sa propre survie a yɛrɛ kama a yɛrɛ ka fanga kama a yɛrɛ ka politique kama a yɛrɛ ka parti kama peut-être a yɛrɛ ka fɛn wɛrɛw kama donc a bɛ tugu Faransi kɔ au détriment de la sécurité du Niger au détriment de la sécurité du Sahel mais il est conscient a dalen b'a la k'a fɔ ko jɔyɔrɔba bɛ Mali la donc mieux vaut que ani Mali ka bɛn a la mieux vaut que ani Mali ka diya a la parce que je me suis même dit que Bazoum ye Umaru Embalo ye deli la Poutine fɛ il s'est dit voilà n'an ka ko wɛrɛ kɛ donc an bɛna sigi ka o de walawala aw ye ni Ala sɔnna donc aw kana saliya video a y'a partager an ka taga inshallah i n'a fɔ aw ɲɛ b'a sɛbɛnnen na cogo min na an y'a ye an ka bɔlɔlɔsiraw kan n'o ye Twitter ye fɛn min ye colonel Assimi Goïta a ka compte Twitter kan a sɛbɛnnen don ko j'ai eu des échanges avec mon aîné ko a ye falen-falenniw kɛ bi c'est-à-dire a ye mɔgɔ dɔ reçoit a y'a kɔrɔkɛ reçoit bi n'o ye Mamadu Yusuf ye Mamadu Yusuf min tun ye a bɛ min ɲɛmɔgɔya la bi o ye président du panel indépendant de haut niveau sur la sécurité et le développement au Sahel donc panel dɔ de sigira sen kan jɛkulu dɔ sigira sen kan o jɛkulu in k'a fɔ ko bon u ka yɛrɛma hɔrɔnya b'u bolo dɔɔni parce que ne ye jɛkulu sigi cogo lajɛ mɔgɔ de b'a sigi mɔgɔ b'a financer bon o yɛrɛma hɔrɔnya voilà mais o kɛlen don k'o tɔgɔ de da jɛkulu in na ko panel indépendant de haut niveau sur la sécurité et le développement du Sahel donc Sahel kɔnɔna la fɛn min ye a ka ɲɛtaga ye a ka bɔ a yɛrɛ la ani lakana olu k'u sigi u ka miiri o kan walasa u ka se ka na ni proposition u ka se ka na ni fɛɛrɛ minnu ni a bɛ se k'a bila sen kan nous avons une convergence de vues sur le Sahel et partageons la nécessité de mutualiser les efforts sans ingérence et dans la sincérité
président Assimi min fɔ ka compte Twitter kan o jɛlen don a ko ko ale ye fɛn plutôt Mamadu Yusufu reçoit bi ni o bɛ nin panel in kunna ni jɛkulu min n'a sigira an bɛ tila k'an da don jɛkulu in na a sigicogo la a sigira min a sigira waati min na n'a sigira mɔgɔ minnu fɛ an bɛ tila k'an da don o la nka fɛn min président a ko ko nin jɛkulu min filɛ nin ye a ɲɛmɔgɔ min sera ale ma yan n'o ye Mamadu Yusufu ye ale ni Mamadu Yusufu ko une convergence de vues sur le Sahel ko fɛn min ye Sahel jamana kɔnɔ yan ko ale ni Mamadu Yusufu ka kumaw kɛlen kɔfɛ i b'a faamuya k'a fɔ ko yecogo kelen bɛ u bɛɛ lajɛlen na Sahel ko kun kan u bɛɛ lajɛlen b'a filɛ cogo min na a filɛcogo ka surun ɲɔgɔn na u bɛ taliba kɛ ɲɔgɔn na ensuite partageons la nécessité de mutualiser les efforts sans ingérence et dans la sincérité ko wa fana ko fɛn min fana ye k'a fɔ ko an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an fanga fara ɲɔgɔn kan Sahel kɔnɔna la ko ale ni Mamadu Yusufu fana bɛɛ bɛ fan kelen kan o la k'a fɔ ko tiɲɛ don an bɛ yɔrɔ min na bi an magoba bɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Sahel jamana kɔnɔna la Sahel jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ sɔrɔsiw ni fɛnw ni ɲɔgɔn cɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ti bɔ kɔfɛ min bɛn'i da don an ka ko la mɔgɔ wɛrɛ ti bɔ kɔfɛ min bɛn'i sen don an ka ko la mɔgɔ wɛrɛ ti bɔ kɔfɛ fana min bɛna an diyagoya k'an bila sira dɔ kan k'a fɔ ko an k'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ ti bɔ kɔfɛ min bɛna a ka intérêt fana défend an kan bref an bɛɛ sɔnna ma k'a fɔ ale sɔnna ma ne sɔnna ma k'a fɔ ko an bɛ yɔrɔ min na bi tiɲɛ don an kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an tɛ se ka taa ka ɲɔgɔn to wa nafaba de b'a la wa an bɛ yɔrɔ min na bi an bɛ mago bɛ an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka kɛ kelen an ka fara ɲɔgɔn kan nka an ka kɛ kelen an ka fara ɲɔgɔn kan ye a kana kɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan ko an bɛ bila mɔgɔ wɛrɛ ka sagoya la an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ bila mɔgɔ wɛrɛ ka bolo kan an bɛ fara ɲɔgɔn kan an bɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma an bɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ wɛrɛ de b'an ka kumakan ta k'a fɔ an bɛ fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ wɛrɛ de b'an ka walew ta k'a kɛ an bɛ fara ɲɔgɔn kan y'a faamuya b'a la an kun kan ko kuma mɔgɔ wɛrɛ de b'a fɔ ko fɛn min ye ale ni Mamadu Yusufu ye u bɛɛ lajɛlen kɔni y'a ye k'a fɔ wa u ka yetaw ka surun ɲɔgɔn na ni fila bɛɛ lajɛlen haka jan an bɛ se k'a fɔ yɛrɛ k'u ka yetaw bɛɛ ye kelen parce que n'i ko convergence de vue kɔni kɔrɔ k'u bɛɛ bɛ filɛli kɛ ka taga fan kelen fɛ u ka filɛliw ka surun ɲɔgɔn na kelen faut que an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma Sahel jamana kɔnɔna la walasa lakanabaliya min bɛ yen ani ɲɛta kɛlɛ an ka se ka o gagner filanan ye min ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka baara kɛ fana k'a sɔrɔ an tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka jɔnya kɔnɔna la k'a sɔrɔ mɔgɔ wɛrɛ ti sen don an ka ko la mɔgɔ wɛrɛ t'an diyagoya mɔgɔ wɛrɛ t'an nunjuru minɛ ka taga n'an ye fan wɛrɛ fɛ donc an ye nin de ye président ka compte Twitter kan ensuite n'a taara présidence fana ka page kan aw ɲɛ bɛ nin photo min fana na aw bɛ nin sɔrɔ présidence ka comment dirais la page kan donc an taara sɛgɛsɛgɛliw kɛ ka ɲɛɲiniw kɛ k'a lajɛ yalima nin panel in yɛrɛ a ko nana cogo di a sigira cogo di laɲini jumɛn de b'a la u ye baara jumɛnw de kɛ mun ye a se o sɛgɛsɛgɛli kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ko panel in yɛrɛ a sigira fɛn min ye assemblée générale Nations Unies ka assemblée générale min kɛra New York o de kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ ko panel in sigira o de la ni ma fili le 21 septembre comme ça ni ma fili date la donc panel in sigira o panel in sigili fana hakilila bɔra mɔgɔ minnu na o ye jumɛn o ye Nations Unies Union africaine ani CEDEAO donc u sigilen fana octobre kalo in kɔnɔna la panel ye baara kɛ ni ma fili ka bɔ 18 la u ye baara kɛ o la ensuite ka na fo 21 22 ninnu na je vais encore comment dire la n bɛna date vérifier k'a lajɛ ni ma fili date la voilà voilà exactement c'est ça ma fili date la donc panel in ye sigi dɔ kɛ Niger jamana kan octobre kalo tile 17 donc a panel kɛnɛ kan i b'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ caman tun bɛ o kɛnɛ kan u b'a mɔgɔ minnu wele ko experts olu tun bɛ yen ani personne de ressources olu fana tun bɛ a kɛnɛ kan a personne de ressources la Rwandais b'a la mais a caman ye farafinna mais experts ninnu an t'a dɔn experts ninnu bɔra yɔrɔ min na an tɛ experts ninnu an ma se ka kunnafoniya sɔrɔ experts ninnu bɔyɔrɔ kan donc olu de y'u sigi du 17 au 18 experts yɛrɛ dama y'u sigi ka hakili jagabɔ kɛ lakana kun kan ani ɲɛtaga kun kan olu bɛ se ka proposition jumɛn de kɛ Nations Unies ni Union africaine ni CEDEAO ye Sahel ka lakanako kan a n'a ka ɲɛtagako kun kan ensuite o kɛlen ka o tile fila baara kɛ tile sabanan u ye personne de ressources minnu bɛ yen nɔ ni badi ɲɛmɔgɔkɔrɔw b'a la Rwandais b'a la ani mɔgɔ wɛrɛw b'a la u y'o personne de ressources fana fara u kan olu fana ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan k'u hakili jagabɔ kɛ tuguni u nana baara in u nana kɛ cogo min na o la o kɛlen octobre kalo tile 21 a kun cɛra ni conférence de presse dɔ ye min animela Mamadu Isufu fɛ donc proposition ni fɛn dɔ bɔra a kɔnɔna la donc o cadre de kɔnɔna la u sera
Bamako officiellement parce que anara kuma o panel in de tɔgɔ la officiellement mais an bɛ a ye k'a fɔ ko n'i ye président ka tweet in jateminɛ a ye tweet in lajɛ ka ɲɛ n'i ye président ka tweet in jateminɛ i b'a ye k'a fɔ président ye fɛn dɔ fɔ a kɔnɔna la fɛn dɔ fɔra a kɔnɔna la mɔgɔ attention attiré la ka taga fan dɔ fɛ o b'a yira k'a fɔ ko a bɛ fɛ ka yira Mamadu Yusufu yɛrɛ la d'accord panel in sigira a ka ɲi panel in sigira a ka ɲi expert y'aw hakili jagabɔ kɛ o ka ɲi aw bɛ fɛ ka solution sɔrɔ a la o ka ɲi mais aw bɛ fɛ ka solution sɔrɔ a la mais il faut que solution de ka kɛ solution min ni a labaarali ni mɔgɔ tɛna tintin an kan il faut que aw ka solution de sɔrɔ a la solution min bɛ kɛ anw yɛrɛ ka hakilila miiri solution ye i m'a faamu wa il faut que an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ an tɛ mɔgɔ wɛrɛ ka jɔnya kɔnɔna la aw tɛ se ka to Faransi bolo nin bɛ karisa bolo nin bɛ karisa bolo donc an bɛna an b'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ hakili tɛ aw yɛrɛ ta ye a sen tɛ aw yɛrɛ ta a miiriya tɛ aw yɛrɛ ta donc n'an ko k'an bɛna fɛn min fana fɔ a ka kɛ anw yɛrɛ de ta ye mɔgɔ kana tugu an kɔ ni busan ye ko an k'a kɛ donc c'est comme si président bɛ k'a f'u ye ko aw ka mission yɛrɛ c'est vraiment c'est mission in mɔrinen don quoi a tɛ se ka kɛ parce que imagine panel min sigira Nations Unies CEDEAO ani Union africaine fɛ CEDEAO Union africaine ani Nations Unies fɛ bɛɛ lajɛlen b'a n'a dɔn gɛlɛya min b'a ni Nations Unies ni ɲɔgɔn cɛ n'i ko ko Nations Unies jɔn de ta don o bɛ jɔn ka yamaruya kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ o ye Occident de olu b'o de kɔnɔna la n'i ye casque bleu ninnu bɛ anw fɛ n'i ye MINUSMA ta anw fɛ yan MINUSMA bɛ ko o ko la k'a da anw ka jamana kan dɔwɛrɛ tɛ parce que a MINUSMA bɛ jɔn ka yamaruya kɔnɔna la a bɛ Nations Unies ka yamaruya kɔnɔna la o Nations Unies min n'a b'o ka yamaruya kɔnɔ an bɛɛ ye k'a fɔ ko olu bɛ k'a utiliser k'a kɛ ka anw kɛlɛ de u k'a utiliser k'a fɔ k'u bɛ fɛnw de tintin an kan diyagoya la kalo saba o kalo saba u bɛ rapport kuntanw kɛ an kan u bɛ fɛn caman kɛ an na u bɛ fɛn caman kɛ an na o Nations Unies kelen na o Conseil de sécurité la anw taara an ka demande don k'an bɛ fɛ an ni Faransi ka sigi hali sini olu m'a ta ba la donc jɛkulu wɛrɛ sigili ŋaniya ka bɔ o Nations Unies ninnu na o secrétaire général ninnu fɛn na ka na Sahel kun kan filanan ye jumɛn Union africaine bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bi Union africaine financé don Union européenne de fɛ Union africaine financé don Union européenne fɛ a b'a ye hali o de la a b'a ye k'a fɔ Union africaine bɛ ko o ko kɛ n'aw ma Faransɛ dɔ y'a la u bɛ na ji jukɔrɔ ou bien u bɛ na sanfɛ n'aw ma Faransi ministre dɔ ye a ye k'a fɔ o don na Dakar forum international sur la paix a ɲɛ b'a la a ye Faransi secrétaire d'état dɔ ye kuma nana di o ma mais aw m'a mɛn reçu secrétaire d'état reçu ministre Turquie ministre ou bien Chine ministre mais c'est toujours monde occidental olu b'u ka yamaruya kɔnɔna la a b'a dɔn CEDEAO kɔni tɛ a ma se mɔgɔ k'a da don o la o CEDEAO bi yɔrɔ min na i n'a fɔ bi an ka président yɛrɛ y'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔ y'a fɔ an ka porte-parole du gouvernement y'a fɔ an ka premier ministre y'a fɔ k'a fɔ ko CEDEAO manipulelen don Faransi fɛ donc ninnu mɔgɔ saba minnu bɛ yen n'u bɛ manipulation kɔnɔna la ninnu mɔgɔ saba min bɛ yen ni jɛkulu saba min bɛ yen ni olu bannen don anw hakilila taara ni olu bɛ fɛ ka anw to jɔnya la wa ni olu yɛrɛ bɛ kɛlɛ la k'an tɛ bɔ jɔnya la wa n'olu farala ɲɔgɔn kan ka jɛkulu min sigi bɛɛ lajɛlen kɔni b'a dɔn o jɛkulu kɔni o kɔnɔ baara tɛ taa ka ingérence da kɔnɔ baara tɛ taa ka ingérence da wa a dɔ la hali n'a jɛkulu sigira n'a bɛna baara kɛ i b'a sɔrɔ minnu y'a sigi a bɛ financer olu de fɛ Nations Unies CEDEAO Union africaine a bɛ na financer olu de fɛ fɛn min financera CEDEAO fɛ anw bɛ mun sɔrɔ o la fɛn min financera Union africaine fɛ anw bɛ mun sɔrɔ o la donc c'est comme si président y'a yira a ka kuma kɔnɔna la bon aw ye nin fɛn min kɛ c'est vrai a ka ɲi a ka fisa an bɛɛ kan ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an kan ka nin baara ninnu kɛ mais an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma n'an ka baara n'a bɛ kɛ k'a sɔrɔ anw yɛrɛ hakilinataw bɛ kɛ ka baara kɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛna i tintin an kan mɔgɔ wɛrɛ tɛna don an ni ɲɔgɔn cɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛna i da don a la alors que o bɛ ka kɛ kuma min kan o bɛ ka kɛ kuma min kan o kuma in o bɛ ka kɛ sujet min kan o bɛ ka kɛ jɛkulu min kan o jɛkulu in sigira mɔgɔw de fɛ mɔgɔ minnu ka baara ye ingérence ye mɔgɔ minnu ka baara ye ka n'u tintin an kan ye mɔgɔ minnu yɛrɛ bolo k'anw tɛ fɛn faamu mɔgɔ minnu bɛ ka balo anw na donc c'est comme si président y'a yir'u la k'a fɔ bon c'est vrai n'aw reçoit an kumana an ka faamuya ye kelen fɛn caman na mais an ka baara kɛ ɲɔgɔn mina gɛlɛya an ka baara kɛ ɲɔgɔn mina gɛlɛya parce que an ka condition filɛ nin ye o ye faut que ingérence ni fɛnw kana kɛ a la anw tɛna sɔn mɔgɔ ka jɔnya ma an tɛna sɔn ma bilen hali mun bɛ olu de ka financement kɔnɔna la i m'a faamu c'est comme si le président a fait exprès ka attention attirer ka na o yɔrɔ kan donc panel yɛrɛ ka t'i sigi k'u miiri halisa aw t'a sigi k'aw miiri dɛ a ye t'aw sigi k'aw miiri a ye solution minnu ta n'aw yɛrɛ ka solution tɛ n'aw jigi dalen don mɔgɔ wɛrɛ de kan ça va pas prospérer a tɛna taa yɔrɔ la parce qu'on dit la main qui donne c'est la main qui commande. La main qui donne, c'est la main qui commande. Donc, on se pose même la question, est-ce que Djogo peut faire sira wɛrɛ de ta wa ka taga bɔ n'a ye kɔfɛ sira de fɛ wa ka don an kan ni sira wɛrɛ de wa parce que u y'a ye k'a fɔ ko anw banna G5 Sahel an ye barikani kɛ an tɛ takuba kɔnɔna la i m'a faamu wa donc olu dun jigi dalen don G5 parce que hali a ko in sigili la G5 ko ni fɛnw kuma b'a la
donc olu dun hakila olu be fanga se ka taa G5 kono jakola donc n'aw ma sɔn ka don G5 kono la n'u taara ni panel sigi ka taa hakila wɛrɛ bɔ ka G5 kan ka baara kɛ ni hakila mun ou bien CEDEAO yɛrɛ be fɛ Sahel ka mara hakila mun ye France ka yamaruya kɔnɔna na n'aw tilala ka bɔ ni o ye tuguni ça veut dire que donc faites attention panel ɲɛmɔgɔ Mamadu Yusu faites attention n'aw taara ni sira ninnu fɛ n'aw tɛna ɲɔgɔn faamu n'aw ka panel sigira ni a ko kɔni bɛna kɛ an ni mɔgɔ wɛrɛ de bɛna taga ɲagami ka taa kɛ hakilila foyi tɛ ɲininkali tɛ kɛ anw na fo wa an tɛna na ɲɔgɔn faamu comment dirais la o yɔrɔ la donc i b'olu faamu a kɔnɔna la tuuti na ani min kɛra président ka page kan donc an ye ɲininiw kɛ an ye fɛn minnu sɔrɔ comment dirais la panel in kan o ye nin bon balima dɔw kun bɛ yan nɔ u bɛ san caman bɔ Amérique jamana na bon balima dɔw kun bɛ yan nɔ u bɛ san caman bɔ Amérique jamana na bana kɔnɔdimi tun kɛlen bɛ k'olu sɛgɛn bon alhamdulillah Abubakar Samake ne ye fura in labɛn k'a d'a ma a sɔrɔ dɔgɔtɔrɔ ko bɛɛ kɛra ka dɛsɛ mais fura kɔni kɛra sababu ye k'ale kɔni ka bana b'a pewu o bɛ san kelen ni kɔ bɔ bi Ibrahim Cissé fana bɛ yan kɔnɔna bana kelen tun b'o la an y'a dɔw fana ma a y'o fana kɛnɛya bon n'a ɲɔgɔn caman bon n bɛ se ka sera min kan komi n y'a fɔ ɲɛna cogo min ne tɛ Tijani Hayidara dɔn Tijani Hayidara tɛ ne dɔn ne kɔni ye fura in manko tun bɛ k'a san ka mɔgɔw kɛnɛya n'a ye ka ban ka a yɛrɛ commande a yɛrɛ ne sigilen bɛ Washington ni New York furancɛ la u bɛ dugu min wele ko Pennsylvania n'a dugu tɔgɔ ko Philadelphia ne tɔgɔ ye Laji ko Traoré. Tu bois? Very good. I tried. I drink it. I want to thank my brother Sheikh Tuhami for making this medicine to the whole world. Very good. Very nice. Very weird. I try it all the time. Every time I'm drinking. Very good. I'm good now. Thank you. Awati abi utamawa, arakati abi utamawa. Awati abi utamawa, arakira modeme nito.